Ambalima bamanan kameno maliko no ani maliko kanga fulini walimando bekata o kelengele na bela jelema foyan fo ausigoro la ka fo nyana aka bisimila ka bi bamanan kuna funi so le unkene kono mimi na wala li chamake awiye maliki baro ani jen fanwere kibaro la benkan sebende to na blara wari bomba flani nyonche ni o Bank Africaine de Développement BAD ani Banque de Développement du Mali BDMSI abena juru tali de kofo ategano blara jumadon utikalo kleta ani woro ministri nyama dairo la kene nyere akun nyamo ya kun kalfalendo ministri nyama Dr Boubou Cissé la ni alede soroko ani musaka ko ministri anga jamana kono Alhamidou Badini ani akajatala Abdoulaye Sogodogo olude kera bara shere Sherif la jabarani soto wala anga je anga soro leunaje ni tegeno blabe juru donko fo kabo Banque Africaine de Développement yorola ni ka nyeshin Banque de Développement du Mali ma BDMSA musaka kasabi euro wari million bisabaye nobe ben sefa wari milliard tani kononton ani million keme wolon flama san shegi kuntagala kono Banque Africaine de Développement kani deme ka nyeshin BDMSA ma anake sabu nyumaye kani nkura fie jamana sorola ni ka jamana kenyere yo deme o kabaro wale yalila ani misi sukumalaina ni Mali wari milliard mugan de do à peu près donc au signature de beta au cadre de kono donc on kon ne be clé ko de fongo on décide awa ande awa on be bolide dongolo pour que wala be yoro am sekana na cho amna ka se ka Mali développer ka se ka Mali on deme ka se ka muso deme ka se ka demisonu deme notamment jeunes diplômés ni euro wari million bisaba mun ko fola nabe ben sefa wari milliard tani kononton ani million keme wolon flamo ana do jamana na fasoro sara chama dafe ni na ke sabuye ka fu siri ma ba kele nyona ka bara soro baliala kerenkerenya ma demsenu ani musola kan logement sociaux keme duru nyona ona seka joni deme sabula wa femye dugu kolotari ba kele ona la ben ka bla senekela o ka boloka wa izinu joli ani kuranko nyine fana make oko awari nyebishi aywa Mali secteur chama de Sénégalais b'u ta sɔrɔ a la bololabaarakɛlaw b'u ta sɔrɔ a la awa industriels b'u ta sɔrɔ a la awa énergie b'a ta sɔrɔ a la awa comme je l'ai dit musow b'u ta sɔrɔ a la en tout cas an bɛna fan belebeleba di musow ma ani denmisɛnninw an n'a bɛ fɔ minnu ma awa jagokɛla mankanw awa en tout cas nin financement in kɔni n'Ala sɔnna o ma bɛɛ b'i ta sɔrɔ a la. ni tegeno bla Banque Africaine de Développement ani BDMSA che abe jamana gouvernement ani jamana nyema Elaji Ibrahim Boubacar Keita ka laɲini ko fɔ no de ka kɛnyɛrɛ yo donbala o minnu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana yiriwala k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni tegeno bla baaraw bɛɛ kuncɛla ni jaw tali ye a san fila ye ka tugu ɲɔgɔn kɔ ziyaraba o bɛ sigi sen kan ka kɛ tasibila ye ka o ɲɛsin Alama hinɛna Mamutu Tarawele la ni u ko a ma ko ba hɔnɔ alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fa ani an karamɔgɔba Asid Sherif Usman Marani Haidara ale masunya la mɔgɔ jɔnjɔn kun don Alama hinɛna ba hɔnɔ na ziyara in a kɛnɛ bɛ ɲɛnamaya walasa ka se ka duwawu don kɛ Ala bɛ se k'a ka hinɛ ji di a kan cogoya min na ɲinanta o ɲɛnamayara ka bɛn ntɛnɛn don u tɛ kalo tile 12 ma tamani kaburu don na silamɛ ɲuman caman olu de bɔra kana fara alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fa ani an karamɔgɔba Asid Sherif Usman Marani Haidara n'a ka denbaya kan walasa ka se ka n'a dama kasili kɛ an daba masa ye ka hinɛ ji di ba hɔnɔ kan ani silamɛ furew bɛɛ lajɛlen an taw ani walitaw Samayira Sanogo ani a ka jatala Ibrahim Kulibali ka fara Abdoulaye Sogodogo kan olu de kɛra baara in seere Sherif la jabarani so tɔgɔ la. Mamutu Tarawele ba hɔnɔ dabama ka wele sera mɔ avril kalo tile 15 san 2018 Mamutu Tarawele ba hɔnɔ ɲumankɛla kun don ma sabalilen kun don ala baara kɛbaa kun don ka fara ka majigi kan kuma bɛɛ banbatɔ mago bɛɛ kɔmaw ka dugawu la o de y'a to nin kɛnɛ in sigira sen kan min ye an bila nin baara in kɛli la o ye an ye min ye an kɔrɔkɛ ninnu na a taabolo la o ye Sherif Usman Marani Haidara ale de ye an lakala mɔgɔ ni sara a ma ban
i dogora de siyama silama kunda mɔgɔ ka ɲuman a fɔli kɔfɛ a n'a fɔli ɲɛna a bɛɛ ka kan i ɲɛnama i ka ɲuman fɔtɔ la i b'i encourager ka dɔ fara kɛta kan i salen ɲuman fɔli o ye hinɛ de ye ka se taaba ma o la ala b'a fɔ kuranna kɔnɔ ko limisili haza waliyatana fasili mutanafisun ni ɲumankɛla ninnu ka mɔdɛli kɛlen ye ko awlu ka ladegeli kɛ o la an y'a sɔrɔ den ka ala wele a fa ye ou bien a ba ye ou bien a balima silama ye o de ye kɛta ye ala kira y'o ɲini an karamɔgɔ ale de y'an lakala o la o de y'an bila ka nin ka ɲuman dɔn a ye bi ka t'i sen jɔ i ma ɲɔ na kaburu dɔ la a dalen a laɲininen don ala yɔrɔ ka sabu kɛ e min bɛ balola a bɛ yɛrɛ hakili jigi saya la k'a fɔ diɲɛ tɛ so ye jɔyɔrɔ bɛ ziyara la diinɛ kɔnɔna na komi an y'a mɛn lɔnnikɛlaw nɔ na cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sedu min ye an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ ye a seri Sherif Usman Madani Hayidara ziyara ko min bɛ diinɛ kɔnɔ a y'a walanwalan an y'a faamu k'a lɔn k'a fɔ ko ziyara bɛ bɛn silamɛya kɔnɔ silama ye wuli ka taga bɔ i silama ɲɔgɔn ye kaburu dɔ la ka ala wele a ye o bɛ bɛn an kuntigi ka taga sira le an karamɔgɔ yɛrɛ fana taga sira le donc an fana b'o sira kan ni an karamɔgɔ ye ka dugawu kɛ an bangebagaw ye an teriw ye an jɛɲɔgɔn ye an silama ɲɔgɔn ye kaburuw la ala k'an yɛrɛ u ta kɛ cogo ɲɛ Mamutu Tarawele ba hɔnɔ ala ka hinɛ la a somɔgɔw a balimaw y'u ka nisɔndiya jira naba bɛɛ lajɛlen la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa min kɛra hakilina ɲuman tabaa ye n'o ye Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyada Sherif Usman Madani Hayidara bani yɛrɛ kanuba ba kun ye Mamutu Tarawele ba hɔnɔ ye balimaya la ala barikara an bɛ Hayidara fo ka Hayidara wale ɲuman dɔn n'i y'a ye an bɛna ziyara in kɛ ala ni karamɔgɔ sababu karamɔgɔ de y'an bila nin sira ninnu bɛɛ lajɛlen la alihamdulilayi an nana ba hɔnɔ kaburu yazura tamani bɛɛ bɔra ani dunan ni dugule bɛɛ bɔra ka na kaburu dɔ la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn bɛɛ ni ce bɛɛ ni baraji ala ka san wɛrɛ jira an na san bɛ san wɛrɛ ala k'o jira an na naba ani taaba ala kana baasi sikura ala ka bɛɛ ɲuman don i ka denbaya la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ziyara min kɛra Mamutu Tarawele ba hɔnɔ ye ala k'a dayɔrɔ nɛmɛ tanuniw kɛra ani maa minnu jɛra u ye fɛn minnu dɔn a la da sera o ma k'i ma ɲɔgɔn ye deguw kɔnɔ ka ɲa mɔ ala kama a kira kama k'i ma ɲɔgɔn kanu ala kama a kira kama da donna o la ni ka sɔrɔ ka kɛnɛ kuncɛ ni dugawu don ye an bɛ jɛ ka dugawu don kɛ ala ka hinɛ se ani silamɛsu bɛɛ ma amina yarabi ala k'o dugawu minɛ tamani kadenw ani u kanubagaw olu ka jɛkulu association des ressortissants de tamani et sympathisants u ye kulunboli ɲɔgɔndan dɔ labɛn ka kɛnɛ sigi sen kan alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma an fa ani an karamɔgɔba Seydi Sherif Usman Madani Hayidara ale tɔgɔ la k'o kɛ bonya ye ka ɲɛsin a ma a baaraw kɛra ka bɛn arabadon o tɛ kalo tile 14 tamani dangandana mɔgɔba caman olu tun bɛ i n'a fɔ komi diinɛtigiw ladalatigiw politigiw ko ɲɛmɔgɔw ka fara ladalatigiw kan ni dugu ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen kan olu bɛɛ lajɛlen nana kɛnɛ kɔnɔ alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ka ɲɛmayaso o fana tun bɛ yen nɔ bonya ni karama o taara k'o kalifa karamɔgɔ Hayidara la Famayira Sanogo Ibrahim Kulibali ani Abdulayi Sogodogo olu kɛra baara seere fɛn minnu sɔrɔla u fɛ k'an samala an ka jɛ an k'o lajɛ ko in daminɛna san 2007 octobre kalo tile 17 de tamani kɔnɔ tamani denmisɛnninw ka hakilina don ka kurunboli ɲɔgɔndan belebele labɛn min bɛ boloda ɲinanda ɲɛnamayara tamani denmisɛnninw fɛ Segu jamana ka barawuli cercle la maa min kun y'a denfa ye tamani dugu den don Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyada Sherif Usman Madani Hayidara denmisɛnninw ye nin labɛn ka jira bani na k'a fɔ a ye fɛn o fɛn kɛ a faso ye n'o ye tamani ye a yelen don wa a bɛ wale ɲuman dɔn n'a ye fana an bɛ kunu in kɛ san o san an b'a kɛ an karamɔgɔ de n'o ye Sherif Usman Madani Hayidara ye ka sababu kɛ a ka cɛsiri ani a ka faso kanu
Haidara fasoden ɲuman de don san o san a bɛna seli k'an fɛ depuis a ye diinɛ baara daminɛ don min na fo kana se bi ma an ma karamɔgɔ Haidara ye k'a fɔ a ye seli kɛ yɔrɔ wɛrɛ la ni faso tɛ o de ye faso kanu ye. Haidara a bɛ jɔyɔrɔ min na diɲɛ kɔnɔ a n'a bɛ jɔyɔrɔ min na jamana yɛrɛ kɔnɔ k'a ye k'a fɔ san o san o de bɛna seli kɛ a faso kɔnɔ donc o ye fɛnba de ye anw bolo quoi. Donc jeunesse fana y'a organiser k'a fɔ nin ɲɔgɔn mɔgɔba ka Bamakɔ to yen Bamakɔ n'a ka diya k'o to yen ka na an fɛ ka na seli kɛ yan donc an fana jeunesse y'a organiser k'a fɔ san o san an fana bi kununboli kɛ an ka karamɔgɔkɛ ka nisɔndiya. Tamani Zegeda ɲɛmaw politiki ɲɛmaw ni jamana tɔgɔ la nɔnablaw minnu bɛ kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen y'i ka nisɔndiya jira ni seko ni dɔnko kɛnɛ belebeleba in kan ka laban ka wale ɲuman dɔ kɛ ka ɲɛsin Zamzame yo mɔ a ka wulikajɔw ni cɛsiribaw la Tamani n'a mara yiriwali kadira kɔnɔ. An bɛ foli kɛ Ala ye Ala min y'an garisigɛ nin karamɔgɔ in na puisque foli tɛmɛnen kɔfɛ an ka foli bɛ naba bɛɛ ye nin ko in an ye nin sɔrɔ cogo min na an bɛ Ala dama de fo puisque munna ka sababuya kɛ mun ye karamɔgɔ a n'a ka jama in o bɛ n'anw fɛ yan nɔ an tɛ foyi dɔn an na elɛntɛnɛ a bɛna ni hɛrɛ de ye ka se dugu ma a bɛna ni hɛrɛ de ye ka sigi sigida ma bon an bɛ karamɔgɔ fo la min ye nin kurunboli ye a bɛ kɛ tiɲɛ don an bɛ wolola yan an bɛ mɔnɛ yan kurunboli ka di yanɔkaw ye bon a ka di karamɔgɔ ye ba kɔnɔ min y'a daminɛ an ka dugawu b'a yɛrɛ ye bon kurunboli y'a kɛmɛ nisɔndiyaba ye Tamani n'a dafɛ dugu bɛɛ ani Amisari maa bɛɛ la wa an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye Ala ka hɛrɛ k'an ye Ala ka garisigɛw foni. Silamɛya dɛmɛtɔ Ansar ɲɛmaya soba Fédération Ansardine International fɛnɛ ma to kɔ laada don a bɛ ye kurunboliba in fɛnɛ kɛnɛ kan sababu ɲuman kɛrɛfɛ n'o ye banni ye. Baara ni a kɛra nisɔndiya ye an bolo fo ka se a dan na. A san 10 fɔlen ye Tamanikaw kɛnɛ bɛ ka kurunboli labɛn an karamɔgɔ ye ni a nana seli kɛ yan tuma o tuma u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kurunboli ka nisɔndiya kɛ ka jamanaw fara ɲɔgɔn kan ka kurunboli jamanaw tɔgɔ la. Nka ɲinan ta bolofa b'a kan an karamɔgɔ Seyid Seyid Usmane Madani Haidara k'a kɛra Haut Conseil ɲɛmɔgɔ ye k'o kama ɲinan kurunboli o y'a bila hukumu min kɔnɔ o le o y'a bila silamɛ bɛɛ tɔgɔra kurunboli an karamɔgɔ ye Tamani yan an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka si ni kɛnɛya di nin baara kɛbagaw ma a ma kɛ foyi kama fo Ala kama ani kanu ani an karamɔgɔ kama an b'a ɲini Ala fɛ karamɔgɔ yɛrɛ sijan ani kɛnɛya ani lafiya Ala k'o di an karamɔgɔ ma sijan ni kɛnɛya ni lafiya Ala k'o di karamɔgɔ n'a bɔnnaw ma ka dugawu kɛ Tamanika bɛɛ lajɛlen ye ka dugawu kɛ maliyɛn bɛɛ ye ka dugawu kɛ diɲɛ bɛɛ ye Ala ka diɲɛ bɛɛ lafiya Ala ka bɛn don diɲɛ bɛɛ kɔnɔ ni nin bɛ fɛn yira nin bɛ bɛn le yira ni nin bɛ fɛn yira nin bɛ kelenya yira nin bɛ silamɛya badenya n'a kelenya le yira. Kurunboli ɲɔgɔnda in bɛ da kunjɛ tuma min Tamani kuru min dɔgɔdalen don ko kunu wari o ye jɔnjɔ fɔlɔ ta dalasi ba 40 dir'o mɔ kuru filanan o tɔgɔ da mɛn ko Kongo kuru o ye dalasi ba 30 ta sabanan kɛra Mali ye dalasi ba 20 naaninan Burkina Faso o ye jɔyɔrɔ 4nan ta ni dalasi ba 10 ye nka yan'o cɛ bonyamasegin kɛnɛ wɛrɛ fɛnɛ tun bɛ yen tableau fila o dira bonyamasegin na Tamaninkadenw fɛ fɔlɔ o ɲɛsinna Sirifila Morikɛ mɔ a Seyɛda Badara Aliyu Usmane Haidara ni ka kuranna kelen da o kan denmisɛnninw fɛ filanan ɲɛsinna Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyɛda Sherif Usmane Madani Haidara mɔ ka bɔ Ala ma hinɛna Mamudu Tarawele ba hɔnɔ ka denbaya yɔrɔ dugawu do kɛra ka kɛnɛ kunjɛ Ala ka san wɛrɛ kurunboli ɲɔgɔn da jira an kɛnɛ na. Amina yarabi jami bɔra ka jira aw la san Samayira Sanogo n'a ka jatala olu de ka baara kelen don nka kumakan lasera Musa Fɔnba fɛ hali bi an bɛ to o kurunboli ɲɔgɔnda in hukumu kɔnɔ nisɔndiya min ni o tun bɛ alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Haut Conseil islamique du Mali maa ɲɛma an fa ani an karamɔgɔba a Seyid Sherif Usmane Madani Haidara la kɛnɛ in kɔnɔ a ye o lase ka waleɲuman dɔ foli kɛ ka ɲɛsin Tamani sifilaka kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ani ka foli bila nabaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na fɛn o fɛn ni o de y'i sogo donni ka se kɛnɛ in kɔnɔna na a kɛra Samayira Sanogo ani a ka jatala Ibrahim Kulibali ni Abdulaye Sogodogo ka ɲininkali galama la. An b'an ka denmisɛnnin ninnu an b'u fo an bɛ dugawu k'u ye u ka nin fara ɲɔgɔn kan ni nin bɛn ye Ala k'a taa ɲɛfɛ kelenya dɔrɔn de bɛ du taa ɲɛfɛ kelenya de bɛ dugu taa ɲɛfɛ ni dugu den bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn minɛ an dalen b'a la foyi t'a kɔfɛ ni hɛrɛ tɛ an bɛ dugawu kɛ denmisɛnnin ninnu ye
an bɛ dugawu kɛ minnu b'a organiser san o san an bɛ dugawu k'olu fana ye an bɛ dugawu kɛ an ka dugu bɛɛ ye an karamɔgɔw bɛ yan fana n'o ye dilikaw ye garanakaw bɛ yan u nana fara an kan nin baara in na an ka foli b'u bɛɛ ye ala ka n'u dɛmɛ ala ka hɛrɛ ka n'u ye alors n bɛ Bahɔnɔ dɔgɔninw fo n y'a fɔ siɲɛ caman depuis Bahɔnɔ bɔra yen ne Hayidara m'a dɔn ala ye seere ye fɛn o fɛn u ka administration sira kan ni an mago jɔr'o la a dɔgɔkɛ bɛ yen a bɛ wuli ka jɔ cogo bɛɛ la o ko bɛ se ka sigi bolo kan cogo min na o kɔ tɛmɛnen kɔ Bahɔnɔ tun bɛ fɛn o fɛn kɛ dɔgɔnin ninnu y'a bɛɛ ta ne yɛrɛ de y'a ɲini u fɛ u k'a kɛ ala kama u k'a to ten mɔgɔ dɔ bɛ se fɛn dɔ la dɔ tɛ se o la o la ne n'olu bɛɛ an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de ka dugawu kɛ Bahɔnɔ ye mais a dɔgɔnin ninnu a cɛ n'a muso bɛɛ de don u sara bɛ ala de bolo ala ka hɛrɛ ka n'u ye ɔ n'olu ye tableau de reconnaissance ta ka di ne ma bi o ye fɛn ye min kan ka to hakiliw la mais a diyara n ye n b'a minɛ u yɛrɛ tɔgɔ la k'a minɛ dugu tɔgɔ la ala ka hɛrɛ k'an ka dugu ye ala ka tɔɔrɔ ɲɔni ka bɔ a kan sanji ko an mago b'a la bi yarabi ala ka sanji ɲuman d'a ma ala ka sanji ɲuman d'a ma. Burkina Faso jamana duguma kalandenw ani a sanfɛ kalandenw silamɛdenw olu minnu ni u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu kelen kɔnɔna na u ko olu ka commission in ma ko commission des élèves et étudiants de l'association musulmane pour le soutien de l'islam du Burkina Faso olu ye don dɔ sigi sen kan k'o kɛ saniya baara kɛ don ye o baaraw kuncɛra ni kunnafoni di kɛnɛ dɔ ye min ɲɛnamayara u ni Mali jamana Ansar sifinnakaw fɛ minnu bɛ kalan na duguma kalanw ani sanfɛ kalansow kɔnɔ u ko olu ka tɔn ma ko Kamus an b'a ladɔnniya k'a fɔ a kunnafoni di kɛnɛ ɲɛnamayara ka bɛn araba don de ma araba tɛmɛni Ansaru olu dagayɔrɔ la Bangɔni Janginɛbugu la Fatumata Yaya Kane ani Abdulayi Sogodogo olu ka sɔrɔlenw don. Utukalo tile 7 ni o bɛna araba ma sɔgɔmada joona wagatiw la Burkina Ansaru kalandenw ye yɔrɔ saniya belebele boloda Bangɔni Janginɛbugu la an fana karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madan Aidara ka sigida la u ka saniyaliw sera yɔrɔ camanw ma i n'a fɔ kare kɔnɔnaw Seydi Sherif Usman Madan Aidara tɔgɔla kalanso ni o ye établissement Saadi Ziwaza ye ka taa se misiri ma o sɔgɔmada kelen in na u ye lajɛrɛba bolila ni u balima Ansaru kalandenw ye ka bɔ Mali jamana kɔnɔ yan min ni o lajɛrɛ in kɛra ADN Mali dagayɔrɔ la Bangɔni Janginɛbugu la damadɔw kɔnɔna na nin kulu fila ye hakilina camanw yira ɲɔgɔn na u da sera baara camanw ma Burkina Ansaru kalandenw ka nin jɛkulu ka wulikajɔ baaraw ani ka labana ka hakilinaw yira ɲɔgɔn na cogo min na jɛɲɔgɔnya baaraw ka banba Mali Ansaru kalandenw ani Burkina Ansaru kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ. Bi ka conférence tuma boli dɔwɛrɛ kan ani Kamis mɔgɔw yɛrɛ ka se ka sigi ka baro kɛ ka hakililaw fara ɲɔgɔn kan an bɛna an ka fangaw fara ɲɔgɔn kan cogo di tubabu ko de l'union fait la force o jate le an to an ka fangaw fara ɲɔgɔn kan don nataw la an ka se ka baarabaw kɛ ɲɔgɔn fɛ voilà donc baaraba mun sɔrɔ o sira fana kan fana an kɔni a daminɛ fɛn fɔlɔ min na o ye an yɛrɛ ka an ka politique stratégie partager ɲɔgɔn fɛ ka expérience o tilan o kɛra wasa sɔrɔ la kosɛbɛ parce que an ye hakililata kɔrɔ sɔrɔ an ye ɲɔgɔn fɛ an mana baara kɛ ni min ye n'an taara se an ka jamanaw na o tɛmɛnen fana kɔ an ye hakililaba mun ta k'an bɛna kɛ ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ ye an bɛ koloni min yɛrɛ la sɔgɔmada in na nin san in na n'ala sɔrɔ don nataw la an bɛna ɲɛɲini ka sira tagama an ka se k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ni Kamis ye koloni fila nin ka fusionner ɲɔgɔn fɛ k'a kɛ koloni ba kelen ye o fana tɛmɛnen kɔ an fana jateminɛ karamɔgɔ kɔni mɔgɔ caman ye sɛbɛnni kɛ karamɔgɔ kan komi a b'a dɔn cogo min a ka gɛlɛn mɔgɔ k'a fɔ ko karamɔgɔ dɔnbaga bɛ yen karamɔgɔ fɔbaga bɛ yen toujours an bɛ document li an b'a ye toujours fɛn bɛ karamɔgɔ la a ma fɔ fɔlɔ donc an fana ko an bɛna an ka pierre fana apporter o document ninnu na n'an bɛ se ka dɔ fana sɛbɛn min bɛ se ka toujours ka document ninnu qualité améliorer o fana tɛmɛnen kɔ an ye baaraba mun fana imaginer ko an bɛ se k'a kɛ fana an ko n'a Ala sɔnna a ma réseaux sociaux fana ka ko a b'a dɔn bi ko réseaux sociaux fana ye moyen de communication de ye bi tile in na donc n'Ala fana sɔnna an bɛna don nataw la ka réseaux sociaux fana créer an fana bɛ se ka karamɔgɔ ka kow bila a ka cogo min diɲɛ bɛɛ ka se ka ye k'a faamuya. Sigi in kɛra nisɔndiyaba ye kulu fila in bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya na
Mali Ansar kalandenw u nisɔndiyara ni Burkina Ansar kalandenw ka ni hakilina talen ye u ye bonyamasegin foliw kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin Burkina Ansar kalandenw ma ni ka labana ka dɛmɛ laɲini Fédération Ansardine International ɲɛmayaso fɛ cogo min na u ka ni hakilina talenw ka se ka sira sɔrɔ. A bɛ san 3 bɔ u bɛ u ka nin baara in na wa san o san n'u nana u b'a ɲini an fɛ an n'u ka jɛn ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ mais ɲinan ta bolofa bɛ o kan kosɛbɛ si an sigira ka hakilina dɔw ta min yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye don nataw la an bɛ se ka baara ɲɔgɔnya in ka a sinsin cogoya min na n'o y'an ka jɛɲɔgɔnya ye donc fo ka taa se hali a yɛrɛ bɛ se ka bɔ anw fila la ka taa se fɔ jamana wɛrɛw ma Ansaru bɛ jamana o jamana kan a ekɔlidenw bɛɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka kan kelen fɔ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ i n'a fɔ y'an karamɔgɔ Seydi Chérif Ousmane Madani Haidara ka laɲini ye cogoya min na o kɔfɛ fɛnɛ an n'u ye sigi min kɛ olu bɛ baara kɛ cogoya min na Burkina o y'o ɲɛfɔ anw ye an yɛrɛ fana bɛ baara kɛ cogo min na Mali la an y'o ɲɛfɔ ye Ala sɔnna faamuyaw sɔrɔla kosɛbɛ donc fo ka taa se fɛnɛ hali u bɛ ka na bɔli min kɛ anw fɛ yan san o san n'u b'a fɔ a ma ko koloni donc san nataw la an n'u bɛɛ lajɛlen bɛna jɛn ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa wasa bɛ se ka sɔrɔ a ko la cogoya min na vraiment a kɔni a kɛra nisɔndiya ye sigi a nafa bonyana kojugu an bɛ Ala de fo ka wale ɲuman dɔn Ala min sɔnna ka sigi ka a tɛmɛ ni tɛmɛ cogoya in na. An kɔni min kɔni fara kan to o ye dugawu le hakilina ninnu kɔni taara o ka ɲi hakilina mana ɲɛ cogo cogo n'a ma waleya bon a bɛ kɛ fɛn fu ye an bɛ dugawu le ɲini Ala ka fanga se c'est une jeunesse qui est dynamique an bɛ dugawu le ɲini Ala k'an guider. Nin don kɛrɛnkɛrɛnnen min taara Burkina Ansar kalandenw bolo k'aw kɛ saniya don ye Bangoni Janginɛbugu la ka fara u n'u balima Mali Ansar kalandenw ka lajɛrɛ kan a bɛ don ka colonie de vacances tako sabanan baaraw de kɔnɔ Mali jamana kɔnɔ yan. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba ka sɔrɔlenw don an ka jɛ an k'olu lajɛ. Nigeriakaw ka jamana ɲɛma Muhammadu Buhari ye a jira araba uti kalo tile 14 tɛmɛnen u ka warisoba la k'a fɔ balo ka donni ka bɔ Nigeria jamana kɔ ka don Nigeria jamana dafɛ ko Nigeria jamana tɛna dɔrɔmɛ 1 bila a ko bolo kan bilen Nigeria jamana sen bɛ yɛrɛ balo ye ten sɛnɛkɛyɔrɔ ɲuman bɛ fa bɛɛ fɛ o kumana Nigeria warisoba k'i sigi n'a ye jamana tɔgɔla balo tɛ san jamana kɔ kan bilen kɔrɔwa in fɔ ni bi cɛ dɔw y'a yira k'a fɔ hakilina in ka ɲi nga Nigeria ma ɲɛma Muhammadu Buhari b'a fɛ ka kɔrɔtɔ Nigeria jamana ma se o ye jɛkulu dɔ ɲɛma ye a yira k'a fɔ labɛn ma sabati Nigeria jamana fɛ min bɛ se ka Nigeria jamana bila nin sira in minɛni kan hal'a da engrais ko mɔ o se tɛ Nigeria jamana ye ka Nigeria jamana jɔ n'a ka sɛnɛ ye k'a fɔ a ka dunda bɛɛ ka kɛ Nigeria sɛnɛfɛnw ye ni kuma in kɔni na ko kɛcogo tɛ a la hali n'o y'a sɔrɔla a bɛ laban o de la don nataw la baaradatigiw ka jɛkulu min bɛ Nigeria olu fana y'a yira k'a fɔ Muhammadu Buhari ka hakilina in a bɛ bɔ a da fɛ dɔɔnin de a tɛ sin ka kara kuru la k'a kɛ n'o tɛ labɛn ma sabati Nigeria jamana kɔnɔ fo n'o y'a sɔrɔla a b'a fɛ ka yurugu kolokolo Nigeria jamana kɔnɔ bawo n'i y'a jira k'a fɔ balo tɛ bɔ jamana kɔ ka don Nigeria jamana da fɛ bilen ko fɔ Nigeria ka balo a ka sɛnɛfɛn la maa bɛ maa la u b'i den ka balo donni ka bɔ jamana kɔ ka don n'a ye dogodogonin dugu la Nigeria jamana kɔnɔ ka sabu kɛ balo tɛna Nigeria labɔ o ye ni kura fiyɛli ye yurugu la jɛkulu maa ɲɛma ni o ye Timote Olawale ye a ko ale kɔni ka hakilina ye min ye jamana ɲɛma bɛ se k'a fɔ san 5 bɛ di o san 5 kɔnɔ jamana ɲɛmaw kan ka labɛn minnu sabati ka baara nɔgɔya sɛnɛkɛlaw bolo ka baara nɔgɔya balo feerebaw bolo Nigeria jamana kɔnɔ a lasago ɲɔrɔw engrais kow kan ka nɔgɔya siraw minnu fɛ k'olu bɛɛ lajɛlen pereperela tigɛ san 5 kɔnɔ ni san 5 dafara ka sɔrɔ k'a jira k'a fɔ balo tɛ san jamana kɔ kan bilen bawo ko in tɛ taa jamana ɲɛmaw ka dɛmɛ n'u ka dɛmɛ kɔ ka ɲɛsin balo sɛnɛbaw balo bayɛlɛmabaw ani balo jagobaw mɔ. O Nigeria jamana kelen kɔnɔ silamadinɛ bolofara min bɛ wele ko Shia o jɛkulu mouvement islamique du Nigeria ɲɛma Sheikh Ibrahim Zakzaki n'a minɛnen kun do k'a datugu Nigeria jamana ye diɲɛ d'a ma a ka bɔ kaso la ka t'i yɛrɛ furakɛ Inde jamana kɔnɔ ka sabu kɛ kɛnɛya kɛndɛ k'a labɔ nka bilatɔ ka taa Inde jamana kɔnɔ lakana tigilamaw dar'a kan wa sele Inde jamana faaba fɛnɛ na ni o ye New Delhi ye lakana tigilamaw damɛ a ka ye dɔw bɛ labitaninso la a ka dɔw bɛ labitaninso kɔ kan o de bɛn tɛ Shia ma ɲɛma Sheikh Ibrahim Zakzaki mɔ a bilama kɛmɛ ka jira k'a fɔ ka ko to nin cogo la ale bɛ sin k'i ban fura tali mɔ siɲɛ kelen barisabu ka d'a kan lafiya foyi tɛ ye
bana la ka lapitanizo la indi dugubala New Delhi o kuma ale b'a fɛ ka segi Nigeria jamana de kɔnɔ Sheikh Ibrahima Zakizaki y'a yira k'a fɔ a ka kɛnɛya tigilama min gun jandole kundo a ka kɛnɛya la Nigeria jamana kɔnɔ ni o kan ka ye a da fɛ fa bɛɛ fɛ k'o tɛ kɛnɛya tigilamaw la a bolo indi dugubala New Delhi wa kuma ɲɔgɔnya tɛmɛna ani indi kɛnɛya tigilama minnu ni ɲɔgɔn cɛ yan'a ka bɔ Nigeria jamana da fɛ walikele a selen indi jamana kɔnɔ olu falenna nga Nigeria jamana ɲɛmaaya so kɔnɔ minisiriso min ɲɛsinnen do kunnafoni ko ni seko mɔ o ka sɛbɛnfura ɲɛnabɔba ni musolaka do o y'a yira k'a fɔ Sheikh Ibrahima Zakizaki siya ma ɲɛma Nigeria jamana kɔnɔ kasoladen do a tun bɛ kaso de la n'a jarala k'a fɔ kɛnɛya kɛn tɛ k'a labɔ a bɛ taa furakɛli yɔrɔ la o ni jaba jɛra ka kaso binga bu i ka tɛ kelen ye ko nka k'a bɛ ka laɲini minnu kɛ ko laɲini ninnu ka bon u tɛ se ka kɛ jamana sariyaw fɛ ko bawo ko siya ma ɲɛma Nigeria jamana kɔnɔ a b'a fɛ indi dugubala New Delhi a se ka y'a yɛrɛ la ka munumunu zalo kɛ k'o tɛ ɲɛ a furumuso b'a kɔrɔ k'a ka kɛnɛya tigilama b'a kɔrɔ sariya la o bɛ boli kɛ nka k'a fɔ k'a bɛ munumunu zalo kɛ New Delhi indi dugubala a ko dunanjigiso dɔ bɛ yen Dagabana dunanjigiso ko Hotel 5 étoiles k'a ko k'a bɛ da o fɛnɛ kɔnɔ k'o si tɛ se ka kɛ a ye Nigeria jamana fɛ. Surankaw ka minisiri ɲɛmaakura dɔnna Alamusa Utikalo tile 15 a tɔgɔ fɔra maaw ye maa in tɛ maa dogolen ye bawo a yɛrɛ ye jɔyɔrɔbaw minɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies kɔnɔ Abdallah Hamdok furubatɔ ɲɛma minnu ye ci o ci fɔ ka taa jamana ɲɛma Omar El Beshiri ka fanga jagoya bi ni surasiw labana k'u dulon fanga na a kɔ n'u labana ka ci o ci surasiw nɔfɛ u ni surasiw ka laban ka bɛnfɔ la ni u bɔlen kɔfɛ o furubatɔ ɲɛmaw ka maa jiralen don u ka furubatɔ ma ko Alliance pour la Liberté et le Changement Abdallah Hamdok diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies kɔnɔ sɔrɔ yiriwa sira min ɲɛsin bɛ farafina mɔ a kun y'o ɲɛma danga ye wa furubatɔ ɲɛmaw de bɛɛ lajɛlen jɛnna n'a ye k'ale tɔgɔ di surasiw mɔ n'a ma ɲa k'a fɔ furanjɔrɔ fanga sigira sen kan n'o ye Conseil souverain a bonya bi tɛngu o la o Conseil souverain surasiw b'o kɔnɔ furubatɔ maaw bɛ a kɔnɔ Conseil souverain ɲɛma bɛ kɛ surasi ye minisiri ɲɛma bɛ kɛ furubatɔ ka maa jiralen ye wa o de ye Abdallah Hamdok ye wa furubatɔw u jɔyɔrɔ bɛ bonya gouvernement kura sigita kɔnɔ bawo maa 18 bɛɛ de kan ka sigi u fɛ surasiw b'u wasa don minisiriso 2 la jamana lakanani minisiri ani jamana kɔnɔna kɔɲɛw ɲɛnabɔli minisiri Dimanche Utikalo tile 18 minisiri ɲɛmaakura Abdallah Hamdok a bonya tɛngunen kɔfɛ furanjɔrɔ kafo la n'o ye Conseil souverain ye a bɛ baaraw daminɛ o b'a sɔrɔ tile kelen yan'o cɛ n'o ye Sibiri Utikalo tile 17 ye bɛnkan tɔw minnu kan ka baratu furubatɔ ɲɛmaw ni surasi ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ o b'a sɔrɔ o kɛra kaban. Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron Alamusa Utikalo tile 15 a ye bonyamasegin gɛrɛngɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin farafindenw ma minnu bira Faransi jamana bɔtɔ bolo la Allemagne kɛlɛ senfɛ a ye wele da ka ɲɛsin Faransi dugubaw mɛriw ma sigida ɲɛmaw k'u jija bonyamasegin a ka kɛ laada ye farafina denbilen ninnu ye ɲinanya san 75 de ye farafindenw jɛra ka bɔ farafina ka t'u bɔn Faransi fa dɔ fɛ u caman ni tora o de taa sibila kɛnɛ sigira sen kan dunanba welele kun ye Konowari-kaw ka jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara ani Laginɛ Conakry jamana ɲɛma Alpha Condé Emmanuel Macron ka kuma na a ko Faransi jamana ani farafina bɛ i n'a fɔ ɲɔgɔn gese ni ɲɔgɔn vale a ko Faransi jamana n'a ni farafina kɛra i ko woro n'a fɛrɛ Faransi fa kelen de joli sɛbɛkɔrɔ bɔnna n'o ye farafina ye Faransi dugukolo ka Faransi bɔtɔw bolo la Allemagne kɛlɛ senfɛ n'o ye diɲɛ foroba kɛlɛ filanan ye farafinde 464 minnu dalen don olu de kɛra maa bilengalew ye Faransi kɛlɛbolo kɔnɔ kɛlɛcɛw la a caman kun ye farafina arabu yanfa jamanaw ye i n'a fɔ Algériens ka taa se Tunisiens ani Maroc ni ka sɔrɔ ka na farafina tile bɛ yanfa jamanaw na Sénégalais ni Laginɛw ni Mali ka taa Burkina yanfaw ni Konowari yanfaw fɛ farafina camancɛ yanfa Faransi kanfɔ jamanaw minnu fɛnɛ bɛ yen farafina n'o ye Gabon ni Cameroun n'a ɲɔgɔnnaw ye ka taa ni Congo Brazzaville o bɛɛ dɔn maa kun bɛ maa bilen ninnu na dakuruɲɛ kelen Faransi kɛlɛbolo maa 260 minnu kun bɛ kɛlɛ la a ka kɛlɛbolo fɔlɔ kɔnɔ a maa fanba bɛɛ lajɛlen kun ye farafina gundenw de ye o kumana Emmanuel Macron ko a b'a ɲini Faransi dugubaw mɛriw fɛ u ka lajɛ ka tasibila kɛ farafinden bilen ninnu ye u ka bɔlɔnbaw tɔgɔ bɛ se ka da u la cogo min u ka yɔrɔ sahalenw tɔgɔ bɛ se ka da farafinden bilenw la cogo min ko mɛriw ka lajɛ k'u don u ka baarakɛtaw la don nataw la wale ɲuman dɔ de don farafina ye.
nazarala tɔnba union européenne jamana wɔɔrɔ ye a yira k'a fɔ tungarange minnu bɛ kwaji ka munumunu zalo la farafina arabu jamanaw ni nazarala ni ɲɔgɔn cɛ ni itali jamana kɛmɛ k'u babali u ka don jamana wɔɔrɔw y'a yira k'a fɔ u bɛna kurun kɔnɔma ninnu bisimila k'u tila u ka jamana wɔɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ Espagne ka kurun min bɛ munumunu zalo la ni maaw y'a kun ni taayɔrɔ sɔrɔ t'u la nin y'o ko nɔgɔyalen ye o de kosɔn Itali jamana min gɛnbɛ ka gɛrɛndɛ kɛ k'a sabu kɛ minnu ka ca wasabulo kɔnɔ olu ye maaw ye minnu fɛ ko tɛ dunan bisimilali ye Itali jamana kɔnɔ o n'a ta bɛɛ a minisiri ɲɛma o n'u tɛ hakilina kelen na Giuseppe Conte a ye kuma ta ni ka kuma ta k'a fɔ ale balema nazarala jamana wɔɔrɔ y'a yira k'a fɔ maa minnu bɛ ji kan Itali dafɛlaw la k'u bɛ bisimila jamana wɔɔrɔw kɔnɔ k'o ye nisɔndiya ye Matteo Salvini min ni o ye minisiri ɲɛma danga ye ni jamana kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔli minisiri fɛnɛ don a y'o sɛbɛkɔrɔ bɔrɔndɔ k'a sabu kɛ tile fila in na o kan bɛ ko fɔ ka jamana ɲɛmayaso tiden ko bari sabu ka d'a kan ko a n'a jɛɲɔgɔnw tɛ ka se ka ɲɔgɔn faamu bilen jamanaw minnu mina tungarange ninnu bisimila jamana wɔɔrɔw Faransi Allemagne Roumanie, Portugal, Espagne ani Luxembourg. Giuseppe Conte, minisiri ɲɛma, a ko fɔ Matteo Salvini k'a dɔn k'a fɔ a bɛ ka sariya se min jakoya kolokolo ko ka Italiyanfa jiw tigɛ dunanw na wale kelen hadamadenya dɛmɛ kɛbaa minnu bɛ ka dunanw ni totɔ kisi kwaji kan k'olu tɛ don Itali jiw la n'u ka kuru ye ko sariya in n'a y'a ta tɛgɛnɔ bila tɛna k'a la wa surasiya minisiri ni o fɛnɛ kan k'i tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn la o fɛnɛ y'a yira Matteo Salvini na k'a fɔ sariya in a ti don ba la Matteo Salvini yɛrɛ bilama kuma suulen bɛ bawo a kun ka Niger yatalen n'a kuma fɛ a ka sabati Itali jamana kɔnɔ kiiriso y'a yira k'a fɔ banbi kɛ a la a ti don ba la ani hadamadenya ti taa o de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni di so ɲɛmɔgɔyaso fɛ ka lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadalu la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni Ala y'o yira aw ni anw na